Mogo joyoro bonyana dugukolo ko ka cogo cogo mogo ye degré soro a yɛrɛ ɲinɛ cogo cogo a tigi tɛ se ka dɔ fara i si kan a tɛ se k'i bali saya ma a yɛrɛ fana tɛ se k'i ladon arijinɛ kɔnɔ kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Alahu taala bolo ala m'o kɛ la sika t'a la ladilikan de bɛ n bolo k'a daminɛ n yɛrɛ kuma k'a lase lamɛnnikɛla bɛɛ ma an faw b'o de kɔnɔ an baw b'o de kɔnɔ an kɔrɔw b'o de kɔnɔ lamɛnnikɛla bɛɛ a cɛman n'a musoman dɔ ma bɔ dɔ la an bɛ ladilikan nin daminɛ jɔn ma fɔlɔ o de ye an baw ye silamɛmusow kɛra manto musomanw kuma nin bɛ ɲɛsin aw de ma danfɛnw ka sɔn hɛrɛ ma an ka ciden min ye aw fana ka ciden ye a y'a da nɔ bila nin kuma na a ko silamɛmusow ma a ko a manto musomanw ma aw ye sarakaw caman bɔ a taala san na dɛ a ye sannayɛlɛ kɛ a ye jahanama kɔnɔlaw ye a ye adamaden dɔw misaliyaw ye jahanama kɔnɔ jangata min bɛ laburulaw kan ala kɛra ko musow ma k'aw ye saraka caman bɔ ko aw ka ca kojugu jahanama kɔnɔ kuma nin n'i b'a fɔ a fɔ man di dɛ mɛ tuɲa fo ka tuɲa fɔle komi danfɛnw ka sɔn hɛrɛmaya fɔ musow k'aw bɛna caya jahanama kɔnɔ an farikolo tɛ se ka jahanama tasuma kun dɛ muso n'i bɛ gba kɛ ni tulu kalama tulu mani seli ma il chaude ni tulu kalama seli ma a bɛ tɔɔrɔya mun la i kan a bɛ i ni kɛ komi a bɛ i ni tigɛ i kɔnɔ tulu kalama min bɛ na tulu bani min bɛ na pan ka la adamaden fari kan o dimi tɛ foyi ye jahanama dimi na silamɛmusow k'aw ye saraka bɔ kumaw kɔrɔ ye di aw y'aw yɛrɛ di ala ma aw y'aw farikolo saraka bɔ aw ye aw yɛrɛ sɛgɛn ala ye aw minnu ma sutara ta fɔlɔ aw minnu ma hijabu ta fɔlɔ kumakan nin bɛ ɲɛsin aw de ma musow aw ye hijabu ta teriya bolo ma musow aw ye sutara ta i bɛ taa sɔrɔ ele mɔna environnement mun na i mɔna environnement min na i mɔna yɔrɔ minnu la sutara tɛ tala maa foyi bolo ele b'i yɛrɛ ma ɲininka ni e ye sutara ta est ce que e ka filɛli maaw tɛ na e filɛ filɛli gbɛrɛ la wa ɲinanin bɛɛ kɔ n y'a f'i ye sisan ko saya bɛ an ma kɔnɔna juma min bɛna na bi juma kɔfɛ maa min bɛna sa mɔgɔ miliyɔn yirikale satɔ diɲɛ fan tan naani bɛɛ fɛ janni juma natɔ a bɛ se ka kɛ e ye a bɛ se ka kɛ ne ye saya bɛ bɛɛ ka bonda de la silamɛmusow aw y'aw janto a yɛrɛ la aw ye sutaraw ta k'a kɛ aw kan aw y'aw farikolow sutara aw ye hijabuw don aw ye hijabuw don aw ye hijabuw don aw ye hijabuw don n'o tɛ muso hijabu dolaw bɛna kunkɔrɔta sɔrɔ kiyama don muso hijabu dolaw olu bɛna kunkɔrɔta sɔrɔ kiyama don aw y'aw janto hijabuw la aw y'aw ka sutara faniw don aw kana kiyama don nin kiti bɛ aw ma kɔnɔna dɛ don min ala bɛna kuma ni aw ye ni interprète tɛna kɛla aw ni Alahu taala cɛ ala bɛna kuma ni adamadenw ye biduni turjaman interprète tɛ yen a don na non i lɔn bɛ taa n cɛ kɔ fɔlɔ o tɛ yen non n baw le tun kɛlen bɛ k'an bila la o tɛ yen i bɛ ma ɲininka Alahu taala bolo a y'i dan kun min kosɔn i bɛ jaabi di dɛ maa si tɛna jaabi di la i pilasi la fo i yɛrɛ bakun don dɔ bɛna na i bɛna jɔ Alahu taala ka kiyama kɛnɛ kan i lakolon komi i ba y'i sɔrɔ cogo min tagafɛ t'i la sutara t'i kun na fani tɛ yen k'i farikolo sutara i jɔnnen bɛ Alahu taala k'i ka kiti kɛnɛ kan komi i ba y'i sɔrɔ cogo min boriyɔrɔ t'i bolo dogoyɔrɔ t'i la ala yɛrɛ b'a fɔ nin don ko jinɛw ni adamadenw
ni aw sela ni maa min sela ne ala ka kiyama kɛnɛ de ye bi ye jinaw adamadenw ni maa min sela danfɛn min sela ka se ka bori yɔrɔ sɔrɔ ala b'a fɔ aw ye aw ye bori dɛ ni nin kuma sugu ɲɔgɔnna bɛ fɔ i ja bɛ tigɛ ni maa min bɛ se bori la kiyama kɛnɛ de ye ten k'a damina fɔlɔ mɔgɔ fo dunuya laban mɔgɔ an bɛɛ lajɛlen jɔnnen bɛ an baw bɛ yen an faw bɛ yen an mɔcɛw bɛ yen kabilaw bɛ yen i lɔnbagaw bɛ yen silamɛw bɛ yen kafiriw bɛ yen bolisɔnnaw bɛ yen minnu ma la ala la minnu yɛrɛ ma sɔn ala ko la selibaliw bɛ yen sutaratabaliw bɛ yen an bɛɛ bɛ nin kɛnɛ kan ele ye miiri i yɛrɛ kuma dɔɔni direct nin na k'a ye k'a fɔ ele lɔnni bɛ jama dɔ cɛ ma ko fani t'i kana i kurukutu lɔnni bɛ i lakolo lɔnni bɛ sutara foyi t'i ma dɔn i lɔnni bɛ komi i bamuso y'i sɔrɔ cogo min na i lakolo musow bɛ nin cogo la cɛw bɛ nin cogo la bɛɛ n'a ka fɔ ni lakolo lɔnni bɛ i ba o lakolon don i fa o lakolon don i mɔcɛ o lakolon don i furumuso o lakolon don i furucɛ o lakolon don i denw o lakolon don i mɔdenw o lakolon don kabila bɛɛ lakolon don farafinw bɛɛ lakolon don arabuw bɛɛ lakolon don tubabuw bɛɛ lakolon don an bɛɛ la ka fɔ ni lakolon dɔɔnin bɛ kuma nin n'a bɛ fɔ hakilimaw bɛ miiri kuma nin bɛ fɔ don min ala kɛra bolo sallallahu alaihi wasallam a furumuso an ba Aisha radiyallahu anha kuma nin gbiliyala an ba Aisha ma kuma nin a warala an ba Aisha ma kuma nin kɛla kuma ba an ba Aisha bolo an ba Aisha ko ya Rasulallah ala kɛra musow fana lakolon lɔnni bɛ fani tɛ musow la sutara tɛ musow la muso lakolon lɔnni bɛ kiyama kɛnɛ kan parce que ninnu musow tun bɛ maloya ni kuma sugu nin fɔla olu miiriya bɛ taa bɛɛ de la i walimuso le jɔnnen bɛ kiyama kɛnɛ kan dereki t'a kana tagafe t'a la misɔrɔ t'a kunna hijabu t'a la fosi t'a farikolo kan don a kuturu lɔnni bɛ la ilaha illallah an ba Aisha ko ya Rasulallah ko cɛw bɛna muso lakolon ye cɛw ɲɛ bɛna musow lakolon ye ala kɛra ko an ba Aisha ma a bɛna jaabi dɔ di an ba Aisha ma jaabi nin ka wasa kɛ a ko an ba Aisha ma kiyama kɛnɛ kan adamadenw lakolon lɔnni bɛ k'a fɔ ko cɛw bɛna musow lajɛ ko al-amru ashaddu min zalik ko min kɛtɔ o kɔfɛ o ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan c'est-à-dire adamadenw lakolon lɔnni bɛ o yɛrɛ ye petit affaire de ye ko min bɛ o kɔfɛ ko min bɛ mɔgɔw makɔnɔna ko o ko ka gɛlɛn ka tɛmɛ lakolon yɛrɛ ma c'est-à-dire affaire que les gens seront nus là ça c'est un petit problème le problème il est plus pire que tout ça e kala n'o banna fɔla kɔni filɛli kuma tɛ yen kɔ dɛ cɛw bɛna musow lakolon filɛ ko yɛrɛ ko min bɛ o kɔfɛ o ka bon n'o bɛɛ ye o kɔrɔ ye di maa si tɛ n'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ lakolon filɛ problème min b'i kan don kabako ko minnu bɛ laburu la kiyama kɛnɛ kan i ɲɛ bɛ ko minnu yɛlɛ olu kow fanga ka bon e hakili ma k'a fɔ ko kiyama lon ele ye lɔ ka muso lakolon filɛ e bɛ muso lakolon filɛ mun n'a lon ko min bɛ yen fɔlɔ jahanama bɛ mankan bɔ la ele tɔlɔ b'o la jahanama bɛ nɛnɛkili la fanga la e tɔlɔ b'o la jahanama bɛ ka mɛnɛ ka ɲaga e tulo b'o la ko mɔgɔ dɔ lakolon e mako b'o la bɛɛ ja tigɛ nin bɛ tile bɛ nana adamadenw kun na adamadenw bɛ wasi ka bɔ o tenda la fo sen mɔgɔ dɔw bɛ kɛ komi u ye naze o wasiji la ele le kɛtɔ mɔgɔ dɔw lakolon filɛ la ala kɛra ko an ba Aisha ma ko Aisha ko nin problème ka bɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan cɛw lakolon ne musow lakolon ne k'a yɛrɛ k'a fɔ ko an lakolon don ka an lakolon ne aw ye hakɛ to maaw fitininama o bɛ o don min kɛ
seliji la comme a bɛ fɔ cogo min cɛw ko muso den fitinin ko ka taa a seliji o kɔrɔ ye di ko ka taa lajigi a fari sogo min tigɛla la ko o bɛɛ na kɔle adamaden na i lɔnin bɛ i kurukutu lɔnin bɛ i bamuso k'i sɔrɔ don min k'a sɔrɔ i ma lajigi i farikolo bɛ ɲami ma cɔ kurusi jala ni tafe jala i bɛ na kɛ nin cogo de la c'est comme tu es vierge ce jour là i jɔnin bɛ mɔgɔw lakolonnen adamaden yɛrɛ ye miiri n'a fɔra ko adamadenw lakolonnen bamusow b'a la faw b'a la sigiɲɔgɔnw b'a la adamadenw lakolo lɔnnin bɛ tubabuw lakolo farafinw lakolo bɛɛ lakolo nin don ala kɛra ye jaabi di an ba Aisha ma komi nin fana tun bɛ kɛ an fana ka jaabi ye cogo min ni nin kuma sugu ɲɔgɔnna fɔla ko musow lakolonnen an ba Aisha ye a furucɛ ma ɲininka mun kɛ ala kɛra musow lakolon jɔnnin bɛ ko cɛw bɛna musow filɛ ko nin ko ka bɔ ka tɛmɛ filɛli kan dɛ dɔnnikɛla dɔw bɛ misaliya dɔw di an ma mɔgɔ fagalaw b'i kɔ k'i faga marifa b'o bolo o bɛ kan k'i gɛn ele yɛrɛ b'a dɔn o bɛ kan ka marifa tire la marifa bali t'i sɔrɔ la ninnu bɛ kan k'i gɛn ele borutɔ i sinna ka denmisɛn dɔ ye a bɛ ko la buluda la ele borila ka tɛmɛ a tigilamɔgɔ la k'a sɔrɔ a tigi bɛ ko la a lakolonnen ni ala k'a to i sela k'i yɛrɛ échappé n'i bɛna ma ɲininka o k'i tun bɛ borila waati min na i tun ma mɔgɔ dɔ ye ko la wa ele yɛrɛ ni alaw taala cɛ problème min tun bɛ ele ka mɔgɔ fagalaw b'i kɔ k'i faga o bɛ kan ka mugu ci la kisɛ t'i sɔrɔ la ele borutɔ i bɛ bori la i ni sigini b'i disi kan ele tɛmɛtɔ ko ele ka ko min ye k'u expliquer est-ce que temps yɛrɛ bɛ ele bolo ko expliquer problème min b'i kan a lɔn o fanga ka bon ko kuma tɛ ka ko adamadenw misaliya bɛ na kɛ nin cogo de la an balakaw an y'an janto an yɛrɛ la an ye sabari an y'an bolo kɛ silamɛya la an ye silamɛya ta an y'an mako don silamɛya la kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Alahu taala bolo Ala b'o kɛ la